Assalamualaikum malian cɛ denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw ni sɔgɔma aw ni wula aw ni tile a bɛ dépend aw bɛ kan an lajɛ ka bɔ yɔrɔ min na a bɛ na dépend fana a bɛ na video ni sɔrɔ k'a lajɛ waati min na aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Bɛmɛnta bi ye ntɛnɛn lundi tɛ komi caman b'a faamu tɛ bi ye ntɛnɛn bi ye novembre kalo tile 13 ye Seba i ni wula bi ye novembre kalo tile 13 ye kibaruya dumanba fila bɛ yen kibaruya dumanba fila de bɛ yen a kibaruya duman fɔlɔ o ye jumɛn armée ye communiqué laban min kɛ o communiqué kɔnɔ kuma ka di kosɛbɛ a b'a dɔn bi fɛn min an ka sɔrɔsiw ye finitigilakaw ye communiqué fila de kɛ a communiqué fila bɛɛ bɛ Kidali kun kan i n'a fɔ kun y'a fɔ cogo min na ko Kidali ko in ko n'u sera étape o étape la k'u bɛ kunnafoniya di an ma wa bi u ye kibaruya di fila kɛ a fila bɛɛ ka di o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye ala tɛ ji tɔ la filanan o ka di kosɛbɛ o ye jumɛn ala ye terrorisiw ka nkalon jɔ u yɛrɛ la u ye nkalon min tigɛ tellement que nkalon in bonyana ka nkalon tigɛ ka sebagaya dɔ di olu ma tellement que nkalon in bonyana wa tellement que nkalon a jɔra u la f'u yɛrɛ obligera ka bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an kun y'a fɔ k'an sera armée la nin yɔrɔ in na mais tiɲɛ yɛrɛ la an kun ye photo minnu yira o tɛ anw ka photo ye o tɛ armée ka non ça mérite ni kan ka partager de quoi parce que depuis kɛlɛ daminɛ fo bi an y'a fɔ aw ye ko ninnu bɛ ka ja minnu ta u ka photo minnu bɔ u ka video minnu bɔ u bɛ ka kunnafoni fɛn fɛn di kɛlɛ kɔnɔna na k'a bɛɛ nkalon k'u bɛ propagande de la ko se t'u ye u y'u to de la bi sa fo u yɛrɛ taara u yɛrɛ minɛ jan kɔnɔna na ka tila ka jɔn k'a la fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɛ k'olu ye photo min bila armée kan ko tiɲɛ tɛ ni photo ma kɛ tiɲɛ kɔrɔ ko video tɛ tiɲɛ ni video ma kɛ tiɲɛ kɔrɔ ko ka communiqué tɛ tiɲɛ ni communiqué ma kɛ tiɲɛ kɔrɔ ko u ye fɛn fɛn fɔ kɛlɛkɔrɔ la si tɛ tiɲɛ o tuma a ye video partager n bɛna nin fila démonstration fila de bɔ ka yira aw la bi armée ka communiqué u ka position laban Kidali ko la armée min fɔ su in na ala tɛ tɛmɛ miniti damadɔni kan u b'an bolo ka di aw ma filanan o ye jumɛn Atayi Agi Mohamɛd fɔlɔ n y'a fɔ aw ye n k'a bolilen don n ko mɔgɔ bɛ ka kuma Kidali tɔgɔ la mɔgɔ bɛ ka kuma terrorisiw tɔgɔ la n y'a fɔ aw ye n k'a si tɛ kɛlɛ daga la n k'a bɛɛ bolilen don wa a ka kuma bɛna sɛbɛnciya sanna k'a fɔ k'ale bolilen don Fahad Agi Mahamudu bolilen don mɔgɔ bɛ purupuru ci la réseaux sociaux sanfɛ an ye nin kɛ tan an ye armée kɛ tan an ye kɛ tan a bɛɛ bolilen don u tɛ terrain kan aw tɛ terrain kan communication tigɛlen don ana jɔn bɛ kunnafoniya di aw ma ni nkalon tigɛ ta wa u yɛrɛ ka nkalon u y'a da kɛnɛ kan bi o kuma a ye video partage kosɛbɛ an ka a tiɲɛ bɔ k'a di aw ma sisan ne ma taa fan wɛrɛ fɛ a yɛrɛ dala kan tilegan na a ye kuma dɔ fɔ sufɛ tellement que armée poussera tellement que u gosira tellement que u digira a ye kuma min fɔ tilegan fɛ dɛ a yɛrɛ bɔra sisan ka jɔnkala fɔ a yɛrɛ de ye jɔnkala fɔ dɛ a yɛrɛ de ye jɔnkala fɔ diɲɛ mɔgɔ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la wale ko tiɲɛ t'a la an b'o tiɲɛ da aw tɛgɛ sisan kuma video a y'a partage aw ka commentaire positif caman bila aw ka carin kosɛbɛ a y'a partage malien bɛɛ kan ka bɔ ni kalama bi malien bɛɛ kan ka bɔ ni kalama bi k'a fɔ ko terrain ka sebaga bi anw malien bɛɛ kan ka bɔ ni kalama bi k'a fɔ ko ja mɔgɔ ninnu bɛ ka kuma o kuma fɔ u bɛ ka communiqué fɛn fɛn u bɛ ka photo fɛn fɛn bɔ u bɛ ka video fɛn fɛn yira k'a bɛɛ a bɛɛ ngalon de a bɛɛ ngalon ye tiɲɛ kisɛ kelen t'a la parce que i b'a dɔn savants b'a fɔ kodɔnnaw b'a fɔ quoi ko adamaden cerveau i b'a dɔn ni ko 1 giga b'o dɔn ni ko 2 giga b'o dɔn c'est à dire ko adamaden cerveau a capacité a bonya ma se ko a bɛ se ka mɛn ka nkalon tigɛ k'a sɔrɔ a ma segin a yɛrɛ ka nkalon dɔ kan quoi o la n'o kɛra a kɔrɔ bɛ dɔn a bɛ nkalon dɔ tigɛ sɔgɔmada in na a bɛ dɔ tigɛ wula fɛ a bɛ dɔ tigɛ su fɛ a ye nkalon min tigɛ sɔgɔmada in na dɛ su in na sini su a bɛ fili a y'o nkalon min fɔ de ko contraire fɔ k'o de ye tiɲɛ o la a bɛ minɛ parce que adamaden cerveau a dilan cogo la quoi a tɛ se ka nkalon tigɛ badabada a puis a hakili tɛ to a ka nkalon na badabada i b'a dɔn n'i ye ko kelen kɛ sisan par exemple ne filɛ ne ka nin video min kɛ sisan san 100 ɲinan kɔ ne bɛ se ka dɔn ko ne ye video dɔ kɛ comment dira la novembre kalo tile 13 ka bɛn ntɛnɛn ma ne ye video dɔ kɛ o la sufɛla u bɛ to hakili la parce que o kɛra mais fɛn min ma kɛ n'i y'a fɔ k'a kɛra cerveau b'i janfa yɔrɔ dɔ la o ye diyagoya o cerveau b'u janfa o la video a y'a partage kosɛbɛ an ka foli ni tanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ nin waati na aw sigiyɔrɔ la an b'aw fo kosɛbɛ an ka finitigilaka bɛɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi kɛrɛnkɛrɛnnen foli o bɛ Bamakɔ finitigilaka bɛɛ parce que o fana b'an bonya kosɛbɛ n'an ye ɲɔgɔn yɔrɔ foli timinandiya u b'a accueillir cogo min na vraiment an b'u fo kosɛbɛ an bɛ ka baara min kɛ u bɛ a courage don an na u b'a timinandiya don an na Bamakɔ kan kelen bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo commissariat ni a poste a bɛɛ Bamakɔ finitigilaka bɛɛ an b'a bɛɛ fo kosɛbɛ k'u ni ce u ka bonya la u ni ce u ka reconnaissance la vraiment aw bɛ reconnaissance min k'aw ye a b'an fa kosɛbɛ wari tɛ sanu tɛ mais vraiment ni reconnaissance ni bonya a bɛ mɔgɔ fa n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'an bonya a b'an karama n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ tulo ni yɛlɛ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a jira n'a k'a fɔ vraiment ko vous êtes là
aw merci beaucoup ala ka Cherif Tiami Haidara kabako fratigi tension diabète impuissance sexuelle furudimi bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min n'aw ma fura sɔrɔ la ou bien n'aw ma se k'a ɲɛ yɛrɛ sɔrɔ aw kamana gana a ye nin téléphone numéro in wele 70 08 04 08 70 fu ani 8 fu ani 4 fu ani 8 n'a ni numéro in wele ani Tiami Haidara bi ɲɔgɔn sɔrɔ walima n'aw ka mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn bana min bi aw la a kan ka furakɛ cogo min fura min kan ka kɛ a sababu ye fura bɛ di aw ma a ka ca ala fɛ en tout cas fo bi mɔgɔ m'a fɔ an ye fɔlɔ k'u taara ko ma résultat sɔrɔ a la a b'a dɔn maliyɛnw fana ka ko ye jumɛn n'i ye mɔgɔ min yɔrɔ la k'u b'u ka kɔnɔdimi furakɛ u taa k'u mago bɛ wari fura la m'o fɔ mɔgɔ ye dɛ u taa k'u mago bɛ fangako fura la m'o fɔ mɔgɔ ye dɛ m'a fɔ n ko garijɛgɛ fura bɛ yen bana minnu bɛ yen n y'o fɔ aw ye 70 08 04 08 n'a ni wele ani Cherif kɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ taa armée communiqué fila kɛ bi communiqué laban in ka di kojugu wala an bɛ sɔrɔ ka don terroriste ye ngalon min a y'an ka daminɛ terroriste yɛrɛ ta la dɛ an bɛ sɔrɔ ka laban ni armée kan an bɛ sɔrɔ ka laban ni armée ka communiqué bi fɛn min ye terroriste ka communicateur a b'a dɔn terroriste communicateur fila de b'u bolo o communicateur fila ye jɔn ye olu de dogolen don page ni TikTok ni fɛnw bɛɛ kɔfɛ terroriste tɔgɔ la o mɔgɔ fɔlɔ ye jɔn ye o ye Atayi Ag Mohamed ale tun bɛ débat kɛ Afrika bula ka caya don dɔ la hakili b'a la ani Ikasa fɛn ani comment dire la Abdelkader kun bɛ débat dɔ la Afrika bulu la fa bi jama ko maliyɛnw bɛ kuma de la ko c'est le terrain qui commande u b'u ka kuma bɛɛ fɔ Bamakɔ yan de mɔgɔw k'olu sɔrɔ Kidal n'u sera Kidal u bɛna faamu k'a fɔ min bɛ terrain kan an bɛ terrain kan bi ale bolo a ye Mali bila a tɛ Mali la a tɛ Bamakɔ a tɛ Kidal kɛlɛ bɛ ka kɛ e ko c'est le terrain qui commande mais kɛlɛ bɛ ka kɛ waati min na e bolilen don donc olu de talen n'u dogo Facebook kɔfɛ olu de talen n'u dogo Twitter kɔfɛ u bɛ ka kunnafoniya jugu cari waati dɔ la fo maliyɛn dɔw bɛ ɲini ka da la ko kɔri ninnu bɛ ka min fɔ u tɛ ka da an ka mɔgɔw kan wala n'olu ye min fɔ ninnu ka kuma dɛ France 24 ni TV5 bɛ ninnu de ka kuma ta ka taa yala waati dɔw la f'u bɛ ja jugu dɔw ta ka video jugu dɔw ta ka photo jugu dɔw ta ka n'a yira aw la f'aw dusu bɛ to ka kami ko armée bi cogo di vraiment est-ce que kɛlɛ bɛ ta a bɛ tan ale kelen de dɛ ale de ye ngalon tigɛ bi a ye ngalon min tigɛ a ka ngalon filɛ k'a fɔ a ka ngalon filɛ n bɛ n'a yira aw la a ka ngalon an ɲɛ b'a la a ye nin photo ɲɛ bi ale de ye nin ngalon tigɛ Atayi a ye ngalon ɲuman tigɛ a ko voilà un des drones piégés des mercenaires de Wagner et leur sujet contre les forces du CSP-PSD et qui a été retrouvé sur un de leurs points de repli cet après-midi à 24 km de Kidal a ye ni arme min yira ko bi Mali ko an ni terroriste karilen ɲɔgɔn na k'an ka sɔrɔsiw bolila wa ko Rusi minnu bɛ k'an dɛmɛ ko olu fana bolila donc k'olu ye bula da an ka mɔgɔ la k'an ka mɔgɔw bolila ka taa k'u ka marifa to k'an ka mɔgɔw bolila ka taa k'u ka maramafɛnw to k'an ka mɔgɔw bolila ka taa ka maramafɛn ninnu to k'a dɔ filɛ nin k'olu ye nin minɛ an ka mɔgɔ la terrain kan ko ni arme ye ko nin de ye drone ye k'an ka mɔgɔ bɛ minnu ci u ma ka taga exploser u fɛ yen donc k'olu y'an ka mɔgɔw gɛnmɛ k'an ka mɔgɔw taara ka nin to terrain kan Atayi de ko tɛ bi qui a été retrouvé sur un de leurs points de repli cet après-midi à 24 km de Kidal et puis f'a bɛ tila ka précision di k'u y'an gɛn yɔrɔ jumɛn ko à 24 km de Kidal k'u y'an gɛn ka bɔ yen ko ni arme sɔrɔla yen de k'u y'a minɛ an ka mɔgɔw la terrain kan o la a y'o cari Twitter kan k'o cari Facebook kan maliyɛn dɔw y'a ye dɔw tɔɔrɔ la burkinabé dɔw y'a ye olu tɔɔrɔ la nigérien dɔw y'a ye olu tɔɔrɔ la faransɛw y'a ye olu kɔntana makɔrɔnya y'ale kɔntana o la sa min bɛ ka kɛ terrain kan ja o ale Atayi min ye nin kɛ Facebook kan Twitter kan nin y'a heure 4 ye ale Atayi bɔra tuguni ka nin fana fɔ a ɲɛ b'a la Atayi ye mun fɔ a ko cogo di ko ale ye photo min bila k'u y'an ka mɔgɔw gɛn à 24 km de Kidal k'ale ye drone min photo bila k'a fɔ ko o minɛna an ka sɔrɔsiw la ko terroriste y'o minɛ an ka sɔrɔsiw la ko ceci est une erreur et la personne ne me parlait pas exactement de cette image comme prise sur place ko ale ni kuma min fɔ ale ni photo min bila ale ni publication min bila ko kun ye fili de y'ale fɛ parce que ko mɔgɔ min y'a fɔ ale ye ko kun ti k'a fɔ k'a minɛna kɛlɛkɛyɔrɔ de la tiɲɛ fila de bɛ nin kɔnɔ et puis a bɛ ngalon fila de ngalontigiya tiɲɛ fila jumɛn b'a kɔnɔ fɔlɔ ale y'a fɔli min kɛ u b'a fɔli min kɛ k'u y'an ka mɔgɔw gɛn o ti tiɲɛ yɛrɛ saba kɛ sabanan min kɛra tiɲɛ filanan ye jumɛn o ye k'a fɔ ko premièrement an ka mɔgɔw ma gɛn filanan u ma an ka mɔgɔw ka arme minɛ sabanan o ye jumɛn o ye ale yɛrɛ min bɛ kuma na ale yɛrɛ ti terrain yɛrɛ kan yɛrɛ donc ale bɛ ka nin kunnafoni ba in bɛɛ di terroriste tɔgɔ la ale bɛ ka nin kunnafoni ba in bɛɛ di ka nin disi gosi ba in kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ja ale yɛrɛ ti kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ la ja kumaw bɛ lakala ale ye de ko k'ale nin photo min yira tilegan in na ko nin ti Mali photo ye wa k'ale y'a fɔli min kɛ tilegan in na ko Mali sɔrɔsiw gɛnna à 24 km de Kidal k'o ti tiɲɛ ye dɛ wa k'ale y'a fɔli min kɛ ko a minɛna Mali sɔrɔsiw de la k'o fana ti tiɲɛ ko jumɛn de ye tiɲɛ ye
Kotogodi, en effet, c'est pourquoi vous ne la retrouverez plus sur ma page. Ko o de la ale ni effacer kabo à la page Facebook na compte Twitter. En effet, ma source voulait me dire que ce sont les mêmes types de drones kamikazes que Wagner envoie sur les positions du CSP depuis des jours. C'était à titre d'illustration, alors désolé. Ko kale ko minye ni kibara di ale. Donc ale ti terengade. Ko minye ni fo ale. Ko tiki kumi fe ka fo ale de. Ko inyebi ni photo mina de. Ko be ka ni marfa sugu ni ni drone sugu ni ci anw donc ko ale photo o tigi ko ama k'ale photo yira la dɔrɔn de walasa ka dɔn k'a fɔ ko an be kɛlɛ min na marfa sugu minnu be ka ci ama u be ka drone minnu kɛ ka an bombarder nin drone sugu ninnu de don donc ko tigi ko ale ma dɔrɔn de o tigi kun be fɛ k'a fɔ ale de ko nin drone sugu ninnu o dun de be ka kɛ ka anw ka minɛnw cɛ olu de be ka kɛ ka anw bombarder donc ole k'ale k'a faamu ko de be ka fɔ ale donc ko ale y'a faamu ko k'a fɔ ko n'o tɛ dɛ ko u ye nin drone ninnu minɛ kuma ma ban dɛ min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ala ka nin kuma yɛrɛ ti tiɲɛ c'était à titre d'illustration alors désolé donc ko ale o tigi ye photo in ci dɔrɔn pour que k'a yira dɔrɔn k'a fɔ ko nin drone ɲɔgɔn de don donc k'a bɛ hakɛto ɲini ka mɔgɔ fɛ a ka nkalon tigɛ mais hali a ka rectification kɔnɔna la a da ma maga kuma jumɛn na tuguni alors que sɔgɔmada fɛ a min fɔ n'an k'o fɔ aw ye a ko voilà un drone piégé des mercenaires de Wagner et leur sujet contre les forces du CSP qui a été retrouvé sur un de leurs points de repli cet après-midi à 24 km de Kidal. Donc, on la repli 24 km de Kidal. Comme ale ko mi photo chalema. Ko ma photo chalema ka minana de. Ko photo chalema de ko pour ga yira ka fa ko ni arme sugu nunu de be anga mogo bulu. Oh, John ya fale sisa. Ko 24 km ko anga mogo genay. Muna ma dama ko 24 km na ble. Ni ni beta be mu fam. C'est qu'en réalité, on me ka avancer. C'est qu'en réalité, o ka photo fin yira. Vidéo a partager c'est très important. O ka photo fin yira. O ka kuma fin fo. O ka communicateur be ka fin mun fo tiente. Ale yɛrɛ ni reconnu na ko ale kun ye ngalon de tigɛ tile fɛ ka photo dɔ yira k'a fɔ k'u ye Mali sɔrasiw gɛn k'a fɔ k'u ye minɛn minnu na wa n ye arme min yɛrɛ yira u la u y'a photo ta min u taara ni photo ta fo Ukraine k'a fɔ u taara ni photo ta fo Ukraine filɛ ni photo in taara fo Ukraine an ɲɛ t'a la a filɛ nin yan ni missile ni fɛn ninnu ani ni sanfɛta ye o de b'u bolo u taara ni photo ninnu ta fo Ukraine ni photo u taara olu ta ka na kɛ i n'a fɔ k'u y'o minɛ an ka sɔrasiw la terrain kan donc ale fana girinna k'o bila walasa ka mɔgɔw bila erreur walasa olu ka combattant minnu bɛ yen u ka kɛlɛkɛden minnu bɛ yen olu fari kana faga comme ale tɛ terrain kan ale tɛ sa o ale den tɛ yen o tɛ sa ale muso tɛ yen ale bolilen don a denw bolilen don a musow bolilen don donc foyi t'ale sɔrɔ donc maintenant u ka kɛlɛkɛla tɔ minnu bɛ yen pour que ka a yira olu fan tɔ la yanni se ka kɛ olu fana ma k'a fɔ ko non an bɛ ka sebaga de sɔrɔ donc a bɛ taga ni jajugu ninnu cari donc depuis kɛlɛ in daminɛna a bɛ tan nin de y'a to 2012 u sera parce que 2012 komi ni nkalon ninnu tigɛ k'an ka sɔrɔsiw ja tigɛ ka population ja tigɛ o la yanni u ka se yɔrɔ dɔw yɛrɛ olu mɔgɔ bɛ taa mais bi tiɲɛ bangera minnu b'u ka kunnafoniw ta k'a cari minnu bɛ k'a fɔ k'anw bɛ propagande la minnu bɛ k'a fɔ armée tɛ ka avancer ko don o don ko terroriste bɛ ta u bɛ ta aw filɛ u yɛrɛ filɛ ka jɔ u ka nkalon kɔrɔ a ta ye e man kan tɛ ka kuma tuguni dɛ ale kan k'a da de sa dɛ n'est-ce pas ale kan k'a da an bɛ bɔ yen armée ye communiqué fɔlɔ min kɛ bi dans sa mission de restauration de la souveraineté de l'État sur l'ensemble du territoire national les femmes ont poursuivi leur mouvement stratégique dans la région de Kidal dans leur progression vers la ville de Kidal ils ont déjoué les séries d'embuscades de la coalition des groupes armés terroristes dans les zones accidentées de la région. Les femmes ont brisé et réduit avec une remarquable précision et sans difficulté majeure la résistance des groupes armés terroristes pendant une série d'escarmouches de petite intensité. Au cours de leur avancée sur Kidal, la vigilance des femmes a permis de détruire ce jour du 13 novembre 2023 un véhicule blindé de la MINUSMA bourré d'explosifs détenu par les terroristes. Les femmes rassurent les populations qu'elles progressent avec professionnalisme vers Kidal et disposent à cet effet de ressources nécessaires, y compris la réserve d'emploi des forces pour l'atteinte des objectifs et minimiser les dommages collatéraux. Unis, nous vaincrons. Donc, ni communiqué fɔlɔ min kɛra armée fɛ. O communiqué fɔlɔ armée y'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛ ka taga ɲɛfɛ, o tɛ ka segin kɔ. Wa ko u bɛ ka tagalen ɲɛfɛ, ko terroristes bɛ ka a essayer k'u b'u kunbɛn. Mais u bɛ ka essayer k'u b'u kunbɛn ni force min u fanga banna ka ban quoi. Donc ni terroriste fɛn fɛn nana k'u b'u kunbɛn u b'o pousser ka yɛlɛ ka tɛmɛ hali a tɛ ka se ka gɛlɛya u bolo. Donc gosili ninnu fɛn ninnu bɛɛ kɛlɛ tɛ ka gɛlɛya u bolo bilen quoi. Kɛlɛ kɔni bɛ ka nɔgɔya u bolo de diɲɛ don o don ka taga sisan. Hali ni mɔgɔ min su na journal ye y'a ye frappe dɔw bɔra ka yɛrɛ na terroriste yɛrɛ bɛ ka boli ka yɛrɛkɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Ko nka ko bi ka u to k'u tagalen u ɲɛsinnen Kidali ma ko an ka finitigilakaw ko MINUSMA ka blindé dɔ falen kun don mugujugu la terroriste bolo bi. K'olu ka drone y'o bombarder k'o tiɲɛ MINUSMA ko in kɛra baara yan donc ko an ka finitigilakaw b'a ɲini duguden bɛɛ lajɛlen fɛ Kidalika bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili sigi i n'a fɔ Ngɔmiralan mɔden u setɔ tɛ mɔgɔ ma tabu ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ d'ailleurs n'u taara yɛrɛ u bɛna sigidala mɔgɔw de
protéger. O ye tileganfɛ communiqué su in na ala ma mɛn communiqué laban min kɛra o ko cogo di ce soir ko su in na lundi 13 novembre 2023 bin tɛnɛn don novembre kalo tile 13 san 2023 les derrière poches de résistance des groupes armés terroristes tombent les unes après les autres ko terrorisiw ka u ka jɔyɔrɔ laban minnu bɛ ka essayer k'u bɛ finitigilakaw kɛlɛ k'olu bɛ ka bin kelen ko su in na o kɔrɔ ko n bɛ ka kuma fɛ waati min na ko bunnen bɛ kɛlɛ bi senna gosili bɛ ka kɛ force spéciale bɛ ka baara kɛ drone bɛ ka baara kɛ tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara kɛ ko nka ko depuis su kora armée ko depuis su kora ko terrorisiw u ka jɔyɔrɔ laban minnu bɛ yanni ka se Kidali ma k'a bɛɛ bɛ ka bin kelen ko wa k'a la tɛ ka kɛ ni comment dire la gɛlɛya les femmes continuent de débusquer les terroristes aux abords de la ville de Kidal ko finitigilakaw bɛ ka continuer bɛ ka kuma aw fɛ nin waati min na u bɛ ka terrorisiw Kidal comment dire la Kidal dafɛla la ko terrorisiw kelen minnu ni fila minnu talen n'u dogo k'u bɛɛ bɛ ka ɲini su na kelen taar'u dogo yɔrɔ u tɛ to yen ko su in na baara kɔni terrorisiw dogolen no yɔrɔ la ko finitigilakaw bɛ k'u ɲini bi su in na wa u bɛ ye fana u bɛ neutraliser. Les femmes appellent les populations à ne pas céder à la panique et exhortent les habitants à arrêter les actes de pillage et de vandalisme dans la ville de Kidal. An ka finitigilakaw ko k'u b'a ɲini population fɛ k'u ka sabali k'u bolo da dusu kan u k'u hakili sigi wa k'u b'a ɲini finitigilakaw fɛ ko u y'a bafa ni kilicɛ min daminɛ n'o ye terrorisiw ka minɛnw cɛli ni MINUSMA ka minɛnw cɛli wala a bɛ taa n'o c'est à dire tellement que terrorisiw tun ye mɔgɔ tɔɔrɔ tellement que nin rebelle ninnu ye Kidalikaw tɔɔrɔ u ni sirilen n'u k'a daw u bɛ bin u kan u bɛ wari minnu la diyagoya la u b'u raquette u bɛ fɛn bɛɛ minnu na terrorisiw bolila sisan u bɛ ka dugu bila wala u taalen don ka bolola fɛn minnu to mɔgɔw fɔlɔ bɛ k'u ta kɛ olu cɛli ye ko a bɛ ɲin'a fɛ a k'olu dabila bɛɛ ka to so kɔnɔ bɛɛ ka to sigilen i bɛ to nin fɛn ninnu cɛlila balle perdue dɔ bɛ sɔrɔ i bɛ to terrorisiw ka minɛn dɔ cɛlila balle perdue bɛ sɔrɔ u taara ka fɛn minnu to u taara ka frigo minnu to u taara ka sigilan minnu to u taara ka warimafɛn ninnu to i bɛ to ninnu fɛn ninnu cɛli fɛ balle perdue dɔ bɛ se k'i sɔrɔ donc ko bɛɛ k'a sigi so kɔnɔ a ye nin ko ninnu dabila parce que a bɛ tan a bɛ n'a fɔ ala a b'a kalama ni a fɔra ko ni ko wulila yan nɔ dɔrɔn ni butigi min ka surun min na u bɛ t'u dakari ka don kɔnɔ u b'o fɛnw cɛ aw k'a k'olu dabila olu man ɲi a ye piège ninnu dabila MINUSMA ka kan minɛn ninnu a y'a cɛli dabila wa terrorisiw bɛ ka boli ka taga minɛn minnu fana to a y'olu fana cɛli dabila parce que a bɛ se ka kɛ sababu ka kasara lase aw ma nin waati na a ye to so kɔnɔ fɔlɔ ni armée tilala ratissage la kunnafoniya bɛ di a bɛ bɔ surtout su in na a ye to so kɔnɔ baara bɛ ka kɛ n'aw bɔra a bɛ sɔn ka baara gɛlɛya finitigilakaw bolo et puis terrorisiw yɛrɛ bɛ sɔn k'u ɲagami aw la k'a boli quoi donc bɛɛ ka toutes les dispositions sont prises par les FAMA pour éviter le pillage et le saccage de la ville par les groupes armés terroristes. Ja ko wɛrɛ b'a sen kɔrɔ. Terrorisiw y'a dɔn ko banna. Terrorisiw y'a dɔn k'a fɔ armée donna Kidal bi. Terrorisiw y'a dɔn ko armée donna Kidal. Terrorisiw y'a dɔn ko armée ye kanw minɛ. U ka baara laban bɛ ka kɛ jumɛn ye sisan nɔ? Ka Kidal nafolomafɛn minnu bɛ yen, nafamafɛn ninnu bɛ yen nɔ, k'olu cɛ ka boli n'a ye. Butigi Dakari, mobili suɲɛ, moto suɲɛ, wari suɲɛ, terrorisiw donnen don la. Armée ko cogo di? Ko wulikajɔ bɛɛ bɛna bila sen kan. walasa terrorisiw b'i ka butigi Dakar min daminɛ sana ka boli ni mɔgɔw ka fɛnw ye walasa o ko bɛ jɔ o bɛ jɔ cogo di k'a sɔrɔ armée tɛ dugu kɔnɔ o kɔrɔ armée bɛ dugu kɔnɔ donc ni ye su in na kuma de armée filɛ nin ye ka Kidali kɔnɔ kuma de fɔ aw minnu bɛ ka ɲininkali kɛ ko armée bɛ min i b'a dɔn ne y'o fɔ n ko ne tɛ n'a fɔ a ye ko armée donna Kidali ma don Kidali n'u yɛrɛ y'a dɔn don min na ka bɔ ka communiqué kɛ an n'o fɔ ɲɔgɔn ye mais n'a ye nin communiqué in kɔni ta a kan k'a faamu mun bɛ nin kɔfɛ ko minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ terroriste minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ dugu kɔnɔ minnu donna suɲɛni na dugu kɔnɔ ka ban minnu bɛ ka bin mɔgɔw ka butugu ka mɔgɔw butugu Dakar ka mɔgɔw fɛn suɲɛ ka boli n'a ye parce que kɛlɛ tiɲɛn'u bolo bɛɛ bɛ fɛ ka dɔ suɲɛ ka boli n'a ye ko finitigilakaw bɛ na baara bɛɛ bila sen kan walasa ka terroriste bali o la uni nous vaincrons n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sebagaya an b'o sɔrɔ kɔnɔkulu jɛlen ko de bɛ bi fɔ nin ye Kidali kibaruya ye su in na kɛlɛbɔda kibaruya don an ye min sɔrɔ ka di aw ma ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn kibaruya wɛrɛw di aw ma aw m'a ɲin'a fɛ video a ka partage kosɛbɛ video a ka carin kosɛbɛ fo a ka se a seyɔrɔ la minnu b'a partage an b'olu fana fɔ aw denkɛ n'a balimakɛ don Dirisa Mɛmɛn ta